Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, an filɛbaga bɛɛ bisimila Maliactu farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka lase aw ma, a bɛ tali kɛ bololantolantan o ni senantolantan kan. Senantolantan ta fanfɛla la, a bɛ san damadɔ bɔ Mali senantolantan bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la sa, jɛkulu min sigilen don o gɛlɛya banni kama n'o tɔgɔ ye ko Konɔr. Olu ni maa o maa n'o o da bɛ se ka ye gɛlɛya in na, u welelen don FIFA fɛ n'o ye diɲɛ senantolantan ko ɲɛnabɔbagaw ye. Araba don février kalo tile 27. Ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye sa, yaasa ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ɲɛɲini gɛlɛya in bantogo la. Ɲɔgɔn in kɛ kuma bɛna bɛn ni jɛkulu in ka baara kuncɛli ye n'o ye Konɔr ye. O la sa ɲɔgɔn in kɔfɛ an bɛna dɔn n'olu ka baara tɔ bɛna laban walima ni ɲɛmɔgɔ bɛna sigi fédération na. Senantolantan hukumu kɔnɔna la halisa an ka denmisɛnnin minnu n'olu ye jɔnjɔnba sɔrɔ Niger, olu bisimilala an ka jamana ɲɛmaa fɛ kuluba alamisadon février kalo tile 21. O bisimilali kɔnɔna la sa jamana ɲɛmaa kɔni y'a ka nisɔndiyaba yira barisa ko denmisɛnnin ninnu ye Mali kunnawolo farafinna bɛɛ. O lajali kɔnɔna la sa layidu taru ye k'a fɔ ko miliyɔn 10 o bɛ du bɛɛ kelen kelenna ma. Ni lajali kɔni ye ŋunuŋunuka caman wuli bololantolantalaw fan fɛ. Olu y'a yira k'a fɔ olu tɛ dabala ten jamana ɲɛmaa bolo barisa san tɛmɛnen dɔrɔn olu ye jɔnjɔn 4 ta jamana ye ko nka jamana ɲɛmaa m'olu bisimila yɛrɛ kuma tɛ ka layidu ta olu ye. O la sa u ka laɲini ye mun ye jamana ka kɔfilɛw u la yaasa u fana ka se k'u nafalan sɔrɔ u ka farikolo ɲɛnajɛ in na. Bololantolantan hukumu kɔnɔna la halisa diɲɛ bololantolantan ɲɔgɔndanba n'o kan ka kɛ Chine n'a baara ɲɛbilaw tun bɛ ka kɛ Abidjan dɔgɔkun tɛmɛnen. Ayiwa o kɔni tun cɛra kunu an ka cɛdenw ka ɲɛkumu kan barisa bɔli sabala an dasira bɛɛ la. O ko la sa nin ye dansigilen an ka o ɲɔgɔndan in la ɲɛnamayali la. An bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan sa ni championnat don 6nan la ɲɛnamayara jumadon ani sibiridon anw fɛ palais des sports la yan nɔ. Ayiwa jaabi minnu bɔra o ko kɔnɔna la an bɛn'o lase aw ma. Cɛw fɛ yen nɔ Joliba se ale kɔni ɲɔngiri isufasi kɔrɔ 52 82. AS Police ale ye sebaya sɔrɔ Sikiri Kayi kan 61 47. Ayiwa Real de Bamako olu fana ye Atar ci 65 58. Stade Malien olu fana ye sebaya sɔrɔ CRB kan 71 57. Musow fɛ yen nɔ AS Police olu ye sebaya sɔrɔ isufasi kan 73 55. Joliba AC olu kɔni ye commune 3 dasi 776. Ayiwa mun yɛrɛ kɛra balina ye mɔgɔw ma commune 3 kɔni ye sebaya sɔrɔ Atar club kan 79 49. Stade Malien n'olu kun tagara Tata fɛ yen nɔ Sikaso olu yɛrɛ ye olu dasi 82 43. An bɛ segin ka taa senantolata fan fɛ an ka denmisɛnnin minnu n'olu ye jɔnjɔnba sɔrɔ Niger olu kan ka taga diɲɛ senantolantan ɲɔgɔndan na n'o kan ka kɛ Pɔlɔn ka ta mai kalo tile 23 ka taa bila juin kalo tile 15 la. Ayiwa kalafiliw kɛra kunu yaasa ka se k'a dɔn Mali bɛ jɛkulu min na o ko la. A yirala k'a fɔ an bɛ groupe E la. O jɛkulu in na sa ni maa minnu kan ka bɛn o de ye Panama, Faransi ani Arabi Saoudite. An ka bɔli fɔlɔ yɛrɛ la ani Panama de kan ka jouer mai kalo tile 28.